Salam la famille. Donc si ça information de Borna et qu'il faut que Lewandowski va faire qu'on a pas de salade. Information de B. Donc Lewandowski ni attaquant mon c'est attaquant mon d'avait bidon kojugu. Donc on a là ni Barça actuellement là donc il va recouvrir Barça joueur mon c'est-à-dire Barça mako bala quoi. Parce que tu sais qu'il faut qu'on s'en révèle Ligue des Champions dans les joueurs nous c'est akagle. Donc ni ale nana a bɛ komi i yara fɔ ɲɛnama kɛ donc an bɛ gɛrɛ ɲɛnama b'i bolo pour que ka taa kɛlɛ kɛ quoi donc olu bɛɛ y'a avantage dɔ ye et puis Lewandowski ye mɔgɔ mun ye mɔgɔ mun tɛ blessé ka caya quoi donc n'i y'ale sɔrɔ a bɛ komi ko bɛɛ ka ɲi quoi moi j'espère que ni Barça sera ka sɔrɔ donc peut-être san wɛrɛ nin ye sansi ba de y'an ma k'a fɔ k'an bɛ se ka Ligue des Champions ou bien ani championnat ani coupe d'Europe k'olu bɛ sɔrɔ quoi mais ni y'a ta k'a lajɛ donc idéal kɔni tun ye Erling Haaland de donc Erling Haaland n'a yɛrɛ y'a dɔn sisan donc ale taara City la donc possibilité foyi tɛ pour que k'ale sɔrɔ sisan donc normalement n'i ye Lewandowski sɔrɔ ale ka ɲi Erling Haaland de tun ka ɲi parce que n'i y'ale sɔrɔ au moins i b'a fɔ ko attaquant mun b'i bolo i bɛ se ka 10 ans kɛ ni attaquant mun ye quoi mais Lewandowski ale ka problème fanba ye mun ye o y'a ka âge de quoi donc n'i y'a ta k'a lajɛ attaquant mun dɔrɔn a tɛ se ka tɛmɛ san 4 a cayalenba quoi donc i b'a dɔn o de ye yɛrɛ ni fitini ye quoi n'o tɛ attaquant mun dɔrɔn c'est-à-dire n'i y'a sɔrɔ i ka équipe la a bɛ ka équipe dɛmɛ yɛrɛ ka ɲa yɛrɛ yɛrɛ de donc n'i dun ye Barça ta k'a lajɛ bon Ousmane Dembélé ale ka contrat ko a ma prolongé Ferland Torres ale b'an ka bolo sugu mun da donc i tɛ se k'i jigi da ale ka san wɛrɛ quoi k'a fɔ ko ni attaquant ɲɛnama b'i bolo a kana ɲinɛ k'a bolo ni de tun b'an bolo ka d'aw ma merci beaucoup.